Aw ni y'an ma gari mugu n'a m'a fɔ français kan na ko curry ani curcuma o danfara don. Ni min tatɔ filɛ nin ye ne fɛ jala tantɔ an b'a fɔ nin de ma ko curry mugu, arabu b'a fɔ ko kari mugu. Mali la n y'a mɛn k'u b'a fɔ gari mugu. Komi aw ɲɛ b'a la jala cogoya min na, a fana ye nɛrɛ ye. Ale nɛrɛ man bon i n'a fɔ curcuma nɛrɛ bɛ cogoya min na. Wa n'i y'ale ta dɔrɔn nakasaba b'ale fɛ. Min tatɔ filɛ nin ye ne fɛ tantɔ, a bɛ fɔ o de ma ko curcuma. O yɛrɛ ye ɲɛna na, o bɛ i n'a fɔ ɲamaku. Nga ɲamaku tɛ dɛ. Ale de bɛ utiliser farikolo ta fanfɛla la, wa a bɛ se ka utiliser fana dumuniko ta fanfɛla la. Kari mugu in n'o ye curry mugu ye, ale bɛ kɛ dumuni dɔrɔn de la, ale tɛ kɛ farikolo la. N bɛ yɔrɔnin dɔ fɔ ka d'a kan, curcuma mugu a tɛ sɔn bɛɛ farikolo la. N b'a dɔɔni kɛ curry mugu kɛrɛfɛla la sisan, a k'a dɔn k'a fɔ k'ale de ye nɛrɛmanba ye ka tɛmɛ kari mugu kan n'o ye curry ye. Aw yɛrɛ ɲɛ t'a danfara la, wa curcuma mugu in ka ɲi kunsigi fana ma. Ale kɔni farikolo ko ta fanfɛla fɛn o fɛn ale bɛ se ka k'a la. A ye aw janto fana, ni curcuma ye fini minɛ, a bɔ man d'a la dɛ. Aw k'an bɛɛ